balima bamananga meno malikono ani maliko kan foli ani walinyamando be kata o bela jelema aw bisimila ka bi bamananga soro leon keneka mali ministre mi nga chaw benendo jamana furuba bara ukunyaw nyana bolima ay tamado ke kanyeshi moti marabuluma anaka jamakulu usele intama keneka we sigido ke ni moti marabulu ka dewnye wala sa ka nyefoli ku ka mali furuba chaka yoro ukunka kerengere ni ala jenui Usman Sogore be wala li chama ka nyoko kunka anga jamana ministre mun ga bara be nyeshi furuba bara ko ɲɛnabɔli ma ministre du travail de la fonction publique aka tama senfɛ mopti marabolo kɔnɔ ani yenkaw sigira aka se ka walawalali kɛ bara dɔw la bara mun be jamanadenya kofɔ n'a be ɲɛsi jamana cakɛda baw les institutions de la république wa se ka ladɔnniya maaw fɛ o fasoden ɲumanya bara ye ministri fɛ a be ka ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninamaw de ma jamana ka siniyasigi kama o de y'a to ministri jara harakitala a ka hakilijigin kɛ ale ka ministriso ka layiniw na n'o be ɲɛsi jamana kɔnɔ ka foroba barakow labɛn wa o layiniw tɛ se ka sabati bɛɛ ni jamana cakɛdabaw ma ladɔnniya maaw fɛ ani a labatoli ani k'a yira k'a fɔ u ka taama tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsi denmisɛnninamaw ma a be ɲɛsi jamanaden kelekelenna bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma sabula ka da kan an ka jamana bɔra gwɛlɛya dɔw kɔnɔ gwɛlɛya mun y'a ɲɛsi fan camanw ma i n'a fɔ politiki ko binaku an ka jamana cakɛdabaw ka taa se lakanabaliya ma o koɲɛ damadɔ b'a to jamanadenw ka ladɔnniya u ka jamana yɛrɛ la ministri ani kiriso ɲɛma kiriso min bɛ wele ko haute cour de la justice u ye jaw bɔ jamana cakɛda seki kan walasa ka maaw ladɔnniya a kelen kelen jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana kɔnɔ u ka baaraw ye mun ye u ka layiniw ye jumɛn ye fɔɔ ka taa se u ka ka baara kɛ ka da yɔrɔ jumɛnw na o sira kan o jabɔ nunu fɔlɔla jamana ɲɛmɔgɔ la président de la république ka se gouvernement ma wasabulo assemblée nationale ka taa kuncɛ a laban na conseil économique social et culturel kiriso ye ɲɛma abdurahaman ɲang a ye a jira a ka kɔrɔfɔw senfɛ k'a fɔ an ka jamana gouvernement ka layini dɔ kan ka kɛ ka doni ɲu ka taa se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka walawalali k'u ye mun yɛrɛ de ye jamana cakɛdabaw ye wa ale b'a seereya k'a fɔ ministre mun ka baara be ɲɛsi foroba baarakow ɲɛnabɔli ma o be ka jɔyɔrɔba to la an ka jamana ye baara kuncɛw la ministri ye dili kɛ mopti marabolo ɲɛma ma gouverneur sɛbɛnfuraw la minnu be walawalali kɛ an ka jamana cakɛdabaw kan ani ka laban ka taa ɲɛda a yɛrɛ ka cakɛda bolofara min be mopti marabolo kɔnɔ n'o ye direction régionale de travail ye Farafina kilibiyan fɛfɛ jamana 15 minnu jɛlen do jɛkulu kelen na n'u be ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛkulu in kɔnɔna na u y'u ka sigi ko 7nan kɛnɛ sigi in senfɛ u ye baara dɔw boloda ɲɔgɔn fɛ min be ta ka ɲɛsin sɛnɛko doni ma bala ka sɛnɛ bɔ dabaninkurunin na ka na n'a ye mansiniko la a laɲini filanan o tɛ dɔwɛrɛ ye ɲinini minnu be kɛ olu kɔnɔna na o jaabiw ka ta k'a di jamana bɛɛ lajɛlen ma jamana 15 minnu ni olu be nin jɛkulu kelen in kɔnɔ Musa Famba be walawalali caman ka ɲɔ kun kan an ka sɔrɔlenw lajɛ. Comité de pilotage du programme productivité en Afrique de l'Ouest jɛkulu do jɛkulu min ni a ɲɛsinnen do baara bolodalen dɔ waleyali ma baara bolodalen min ɲɛsinnen do sɛnɛko doni ma bala farafina tile bi yanfanw fɛ o jɛkulu ka sigi ko 7 kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ min senfɛ a ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nisɔndiyaw bɛ baaraw taabolow la hali n'o y'a sɔrɔla gwɛlɛyaba bɛ u kan nin baara bolodalen ni u k'a ma ko programme productivité en Afrique de l'Ouest a dabɔkun ye fɛn fila ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛko a bɛ se ka yɛlɛma cogo jumɛn ka don bala ka sɛnɛ bɔ dabaninkuruninko la ni ka mansimafɛnw da k'olu don sɛnɛ na min bɛ se ka to sɔrɔlen bɛ se ka bɔli kɛ ka farafina tile bi yanfa jamanaw kɛ dunkafa jamanaw ye filanan maa minnu ni olu ka dɔndaw ka wuriyalen don sumansikow ɲɛɲinini ma ni u k'u ma ko chercheurs olu ma na ɲininiw minnu kɛ olu jaabiw ka se ka carin fanw bɛɛ lajɛlen fɛ dakuruɲa kelen a dabɔkun de ye farafina tile bi yanfa jamana 15 minnu bɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛko bina k'u ka walasa dunkafa ka se ka sabati sɛnɛ yɛrɛ ka se ka bayɛlɛma sɛgɛsɛgɛliw jaabiw ka se ka sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fɛ baara bolodalen Musa Kabiti jɔ sɛfawari miliyari 7 de la wa a bɛ kɛ sababu ye maa minnu ye sɛnɛkɛlaw ye farafina tile bi yanfa jamana 15 kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min degun bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bi farafina tile bi yanfa jamanaw na sɛnɛkɛlaw a degun ka se ka fo u la ni fɛɛrɛw sigili ye senga fɛɛrɛw minnu ni u bɛ se k'olu matarafa k'i dumɛnɛ to o fɛɛrɛw ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ se ka fo i la barisabu ka da ka programme in ni o ye baara bolodalen ye a ka baara bɛna kɛ o kunnafoniw jarili de ye kɛrɛnkɛrɛnɲana o fɛɛrɛ kura ninnu kunnafoniw san 2016 min ni an filɛ o la baara bolodalen in sera ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ka sabu kɛ an ka minisiriso min ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma o y'a yira k'a fɔ programme in sera ka nɔbaw bɔ barisabu ka da ka farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o kun ye sariya sen minnu bɔ k'u bi ko k'a lajɛ k'olu don bala sɛnɛko ɲɛta kadara kɔnɔ
ko baarabolodalen sera k'o caaman sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna bagaji ko ta fa binba furaw n'u ɲɔgɔnnaw fɔɔ ka taa se kɔɔri pɔsɔniw ma ani sumansi kow angɛrɛ kow ninnu bɛɛ lajɛlen matarafara baarabolodalen in fɛ kunnafoniw minnu ni olu kan ka di mɔɔw ma ani dɔnniyaw minnu be yen nɔ ni olu kan ka cɛri farafina tile bi yanba jamanaw sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛ ka ɲɛta kadara kɔnɔ fɔɔ ka taa se u ko fɛn min ma ko stratégie jar o tɛ dɔ wɛrɛ ye cɛlaka ni musolaka ka lajɛ ka hakɛ dɔ jɔ dugukolo lasɔrɔli an balakaw fɛ u yɛrɛ ka se k'a labaara ani lahɔrɔmaw minnu kan ka jɔ u ye ka se ka dugukolo labaara kɛmɛ sara la 40 o ka jɔ an balakaw ye olu bɛɛ lajɛlen sera ka sabati an ka minisiriso ka fɔ la nin baarabolodalen in fɛ cɛkɛɲɔgɔn jɛkulu min bɛ wele ko Prodestroa n'u ka baaraw bɛ ɲɛsin kɛnɛya nasiran ka baarabolodalen olu lawaleyali ma u ye sigi dɔ kɛ walasa k'u ka sankura baarabolodalen k'olu lahalaya lajɛ min bɛ tali kɛ san 5 kan baara in bɛna waleya o de kɔnɔna na Tata Ture bɛ walewaleli caman k'an ye ko kun kan ka sɔrɔlenw lajɛ baarabolodalen minnu bɛ Prodestroa bolo u ka laɲiniw sabatili sira kan o baarabolodalen minnu bɛna kɛ san 5 kɔnɔ o min y'a daminɛ san 2014 waati fo ka taa se san 2018 waati ma mɔgɔ faamuyalenw farala ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔnye kɔnɔ u ye jateminɛw kɛ walasa u ye laɲini minnu kɛ san 2015 waati k'olu sigi sen kan ani ka fɛɛrɛw tigɛ ka ɲɛsin baara minnu kan ka boloda u bolo san 2017 waati nin kɛnɛ in kan u y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ fin togo min na u bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ u ka baarakɛlenw na min n'a ɲɛsinen don adamadenya yiriwali sabatili ma o kɔfɛ u mago bɛ dɔwɛrɛ min na o ye mɔgɔw ka dɔnta kawuriyali ye Prodesi kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ waleya caman bɛ yen min n'a kɛra nka hali bi n'a ka biya jateminɛw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu n'u ma sira sɔrɔ ko sababuya kɛ jamana yɛrɛ lahalayaw ye Prodesi ye bɔda sira ye min ni mɔgɔ la faamuyalenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan y'i cɛsiri walasa ka dɔ bɔ denmisɛnninsaya la ani den minnu bɛ san u wolo tantani n'o ye mortalité maternelle néonatale et infantile ye nin kulu ye mɔgɔ la faamuyalenw kelen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati min n'a ɲɛsinen don adamadenya yiriwali sabatili ma wa fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u kelen don ka wulikajɔw boloda ka ɲɛsin kɛnɛya bolofaraw ma togoya min na ni laɲini ninnu bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye n'o dɔ bɛ tali kɛ u ye u jantoli min kɛ ani ba doni kɛnɛya adamadenya yiriwali sabatili fo ka taa se u ye dɛmɛ minnu kɛ ka ɲɛsin ba doni musow denmisɛnninw ani du kɔnɔna kow ma u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa sɔrɔ badabada yiriwa ka sabati ani u y'u jantoli min kɛ ka ɲɛsin fɛɛrɛw sigili sen kan ka ɲɛsin u ka hakilinaw yiriwali badabada sabatili ma n'o ye mise en œuvre des objectifs du développement durable ODD an ka jamana y'i kan di walasa ka dɛmɛ don nin waleya damadɔ ninnu na Prodesi yɛrɛ bɛ tali kɛ cakɛda 3 la n'o ye minisiriso min ka ca ɲɛsinen don kɛnɛya nasiraw ma cakɛda min ɲɛsinen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya koɲɛw ma fo ka taa se minisiriso min n'a ka ca ɲɛsinen don musow denmisɛnninw ani du kɔnɔna kow ɲɛnɛbɔli ma lajɛrɛ dɔ sigira sen kan dugukolo nafasɔrɔ siraw kama walasa ka ba dun sɛnɛko mɔniko ani kungo kɔnɔna lahalayaw la jamana minnu ni olu jɛlen don Senegal babolo la ka nafa sɔrɔ sira in k'o yiriwa olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana Amadu Kamara bɛ walawalali caman k'an ye o ko kun kan walasa fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ dugukoloko gɛlɛya la Mali kɔnɔna na min kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo o kadra kɔnɔna na lajɛrɛ belebele in sigira ka ɲɛsinw ma yaasa fɛɛrɛ ni dabalu ka tigɛ an ka mara tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ɲɛsinen bɛ dugukolokow ma ani dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛna baaraw baw boloda yaasa dugukolo nafa min b'a la a ka ɲɛsin adamadenw ma ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la minisiri min cɛsirilen bɛ sɛnɛ ale ni minisiriso min cɛsirilen bɛ dugukolokow o koɲɛw ɲɛnabɔli ma u bɛɛ lajɛlen tigɛlen b'a kan k'a fɔ hakilinaw ka kan ka ta ni lajɛrɛ in senfɛ minnu bɛna fura sɔrɔ o kɔlɔlɔ ninnu na wa ko labɛnbagaw olu yɛrɛ ka fɔ la nin ko in dabɔra yaasa Mali Mauritanie Senegal nin waleya in kɔlɔlɔ min bɛ o jamanaw kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakili jagabaw kɛ ka taabolo kuraw ta yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin gɛlɛya in na minisiri Kasim Deno lajɛrɛ in senfɛ ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ni Senegali ani Mauritanie u ka nin hakilina in ko a na kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma bari sabu k'a da kan a kɔlɔlɔ fanba
o be bolila olu kan sanga ani waati ni lajɛrɛ in n'a dabɔra hakili jagabaw ni fɛɛrɛw ka sɔrɔ min bena marabolo o la kɔlɔsiliko ɲuman jɛlenya ani ladiriya kɔnɔna na ka ɲɛsi dugukoloko lahalayaw ma yaasa o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sabati nɔgɔya la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan mara mɔni ani kungo kɔnɔlaw lakanali sen fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛrɛba in n'a sigira anw ka jamana kɔnɔ a bena kɛ sababu ɲuman ye hakilina kura minnu bena ta ani taabolo kuraw k'olu bɛɛ lajɛlen na kɛ ni fɛɛrɛ ye yaasa kɔlɔlɔ jugu minnu bɛ dugukoloko gwɛlɛya la u ka kɛlɛ ka bɔ nin jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ maa hakili cɛrɔnu minnu bɔra mali kɔnɔ moritani ani senegali u bena jaabi minnu sɔrɔ k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o ye mara tigilamaw ye u ka u tako don ba la yaasa nin kɔlɔlɔ jugu in k'an ka jamanaw kisi ka bɔ a ma sigili in labɛnna minisiriso min cɛsirilen bɛ sɛnɛ ani dugukoloko o minisiriso ka fara u dɛmɛbagajɛkulu kan n'o ye FAO n'o ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba bolofara dɔ ye min ɲɛsinin bɛ dun ka fa sabatili ma o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma yaasa farafina kɛrɛnkɛrɛnnɛla mali ni moritani ni senegali olu ka kɛ misali ye jamana tɔw bolo kunnafoni sɔrɔlen dɔw y'a jira k'a fɔ banbaganci jɛkulu min bɛ wele ko almurabitun o ɲɛmɔgɔba Moktar Bel Moktar kan bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ɲankuma a taɲanen bɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ tɛnɛn tɛmɛnen faransikaw ka kɛlɛbolo min bɛ libi jamana kɔnɔ olu ye susuli dɔ kɛ sanfɛ ka jigin o de bɛnnen bɛ sɔrɔ a ma an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Musa Fama bɛ walawalali caman k'a ɲɛ ko kun k'an ka sɔrɔlenw lajɛ Algérikaw ka den min kɛmɛ k'i tɔgɔ don diɲɛma da ni bamanjiya wale Moktar Bel Moktar ni Al-Qaida Maghreb Islamique Hakimi cɛ wɛlɛngu don f'a labanna ka na bolofara kura sigi senga a yɛrɛ ye min bɛ wele ko Almurabitun kunnafoniw bɛ ka a ŋunuŋunu ka jira k'a fɔ faransikaw ye susuli dɔ kɛ sani dugucɛ kɔsada in na Libi yan b'a fɛ min gɛnna kɛ k'a fa ɲanguma Moktar Bel Moktar a ka jɛkulu ye wulikajɔ caman kɛ farafina cɛcɛ kana jamanaw kan wa nin da siɲɛ fɔlɔ ye a ka jira k'a fɔ Moktar Bel Moktar fa na kɛ nka kuma bɛɛ n'a fɔra ko a fara a bɛ labanna ka poyi a ka jɛkulu min n'a y'o sigi senga El Mourabitoun o sigira senga san 2013 uti kalo de la wa El Mourabitoun ani Mouvement pour l'unicité et le djihad en Afrique de l'Ouest MUJAO de faralen kun do ɲɔgɔn kan Moktar Bel Moktar Al-Qaida Maghreb Islamique ale yɛrɛ y'a ɲɛmakɔrɔ dɔ ye wa attentat caman fɛnɛ kɛra fɔ ka taa se maaw minɛni ma ka tunu ni u ye prise d'otage caman kɛra a nɔ bɛ olu la attentat minnu kɛra a ka jɛkulu fɛ ni o jɔra diɲɛma hakili fɛ o ye Algérien b'a fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko In Amenas olu ka gazi bɔ yɔrɔ a taara yen da otage la o bɔtɔ bolola maa 40 de bɔnɛna ani na janvier kalo la san 2013 ma mɛna ni Mali jamana kɔrɔ yan b'a daminɛnen don marabolo sabaw Gao Tombouctou ani Kidal a kɛn kun bɛ ka bisimila minɛ fa min fɛ o kun ye Gao de ye ani MUJAO kun bɛ jɛla ye san 2015 mai kalo la Moktar Bel Moktar a y'a jira diɲɛma na k'a fɔ hali bi ale ye Al-Qaida Maghreb Islamique maden ye barisabu ka da ka dɔw kun na kun bɛ a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka Al-Qaida Maghreb Islamique bila ni ka taa fara État Islamique Bamaji jɛkulu kura kan a y'o nkalontigiya san 2015 décembre kalo tile 4 Al-Qaida Maghreb Islamique Hakimi ɲɛmaaba Algérikaw ka den min ni o bɛ wele ko Abdelmalek Drukdel o fana y'a jira k'a fɔ ni e maa o maa hakili la k'a fɔ Moktar Bel Moktar ka Almurabitoun bɛ fan wɛrɛ fɛ k'i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn k'a bɛ olu de fan fɛ ni o ye Al-Qaida Maghreb Islamique Hakimi ye wa u kalen k'a don Faransi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u na Faransi kɛlɛ ye novembre kalo la Mali jamana kɔnɔ san 2015 dunanjigiso min bɛ an ka faaba la hôtel Radisson u bina yen ka maa 20 olu bɔnɛna u ni na 14 kun ye dunanw ye ɲinan zan min ban dɔ filɛ nin ye o saa daminɛ janvier kalo tile 15 maa 30 ɲɔgɔn na bɔnɛna a ni na dunanw na minnu fanba ye nazarala denw ye Burkina Faso jamana kɔnɔ ka ɲɛsin dunanjigiso ani dumunikɛ yɔrɔ dɔ ma o kɛra Burkina faaba yɛrɛ la Ouaga Al-Qaida Maghreb Islamique y'a yira k'a fɔ nɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka bolofara ni o ye El Mourabitoun san 2016 min ni an bɛ o la o juillet kalo la diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaa Ban Ki-moon ye gundola gafe dɔ bɔ ni u k'a ma ko rapport confidentiel o senfɛ a y'a jira k'a fɔ Moktar Bel Moktar a bɛ munumunu zalo la Libi yanfanw fɛ wa a bɛ taa fanw fɛ cogo minnu ka d'a ye wa k'a ni jamana kɔrɔ yanfa maa min kɛra Bamaji jɛkulu ɲɛmaa ye Yada Agali k'a ni o bɛ ɲɔgɔn kalama o fangu ninnu fɛ novembre kalo tile 28 Amerikikaw ka maa ɲɛmaw nana kɔrɔfɔ dɔ bɔ k'a bi k'a jira k'a fɔ Moktar Bel Moktari ko Faransi ni Ameriki jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka susuli dɔ kɛ Libi yanfa fɛ ko a to na kɛ o la ɲanguma Amerikikaw y'a jira k'a fɔ Faransikaw ka susuli de don nka u ni olu de jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi kɔni ma se ka kɔrɔfɔ in kɔni zɛmɛndiya fɔlɔ nka Ameriki kɔni y'a jira k'a fɔ a to na kɛ o rɔ hali bi ani Musa Fama bɛ to ɲɔgɔn bolo a bɛ walawalali k'a ɲɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kun kan an ka bi sɔrɔlenw lajɛ
Gambi jamana kono Yahaya Jammeh ye kangari gɛlɛ da ka jira k'a fɔ kalata min bɛna kɛ décembre kalo tile gale alamisa nata maa o maa mana manga wuli a kɔnɔ kidna filani jɛtigɛ. Nin kangari da kan in kɛra dimanche tɛmɛnen a yɛrɛ kanubaw ɲɛkɔrɔ yɔrɔ la Gambi yɔrɔ min bɛ wele ko Brikama n'a ni Gambi Faba Banjul ye kilomètre 30 ɲɔgɔn na ye. Nka waati kelen fɛnɛ kɔnɔ fanga sinamatɔnw kɛmɛ k'u ka danaya da u ka cɛbɔ ka ni o ye Adama Baro ye waritigiba in homme d'affaires min ni fanga ɲini jɛkulu 8 kɛmɛ k'u ka danaya da kan olu kalen ka don ko Yahaya Jammeh ka san 20 ani san 2 fanga k'a sera da la tinza décembre kalo tile gale o ye jamanakuntigisigi kalataw ye nazarala tɔnba Union Européenne jateminɛkɛlaw minnu kan ka ye kalata bina k'u ka jateminɛ taabolo ɲuman kadara kɔnɔ ni u k'u ma ko observateur bangera olu la u ka don Gambi jamana kɔnɔ Yahaya Jammeh fɛ nga jɛna ni farafina tɔnba Union Africaine jateminɛkɛlaw ye kalata labɛnni jɛkulu kɔni kɛmɛ ka danganiya kɔni di fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔw ma k'u ka dɔn k'a fɔ kalata in kɔni ko labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don walasa a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ. Nigeria ka jamana ɲɛma Muhammadu Buhari jalakiw bɛ ka ɲɛsin a mɔ jamana de fanba fɛ dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Nigeria bɛ gwɛlɛya min kɔnɔ a nɔ tɛ barisabu ka da ka min ye taji ye o sɔngɔ de bina diɲɛ seleke naani suguw la ni Nigeria ye taji bɔ jamana ye jamana o jamana ni o ye taji bɔ jamana ye nin gwɛlɛya kelen de b'a bɛɛ lajɛlen kan nka maa minnu ma se ka sɔn o kuma in ma olu dɔw y'a yira k'a fɔ Muhammadu Buhari yɛrɛ a bɛ sɔrɔ labara cogo min na a ka fanga kɔnɔ ko gwɛlɛya bɛ yen de ko barisabu ka da kan ko a ye kalo 6 ɲɔgɔnna de kɛ yani a ka se ka ministre yɛrɛ sɔrɔ k'o bila sɔrɔko kunna ni o ye ministère des finances kunna n'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ minnu kɛmɛ ka jalaki u caman y'a jira k'a fɔ maa minnu ye sɔrɔ a ɲɛdɔnma ŋanaw ye ni u k'u ma ko économistes olu caman gɛnkunbɛ ka jira Muhammadu Buhari jamana ɲɛma la k'a fɔ Nigériyakaw ka wari dunda ni o ye nayira ye gwɛlɛya min bɛ Nigériya dala bi walasa u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a gwɛlɛya kɔnɔ fɔ nayira a ka dévaluer o kɔrɔ ye ka dɔbɔ a fanga na ka a jasi cogoya dɔw la ko Muhammadu Buhari yimurukuru ndakuya o kow kɔrɔ a bɛ taa laban ka sɔrɔ kuma min na o y'a sɔrɔ ko kɔni dara ka dangɛ ka ban kabini o kɛra nayira kɔni bɛ ka jigin cogo min na a bɛ ka jasi ka taa fɛ ten wa o fɛnɛ kɛra sababu ye maa minnu bɛ cakɛda dunan ɲɛmaw la ni u bɛ na ni u ka nafolo ye k'o don Nigériya da fɛ jango u bɛ se ka bɔ sɔrɔlenw numɔ k'u ni jamana bɛ se ka sɔrɔ tila u ni ɲɔgɔn cɛ olu fariw bira ka fa Nigériya nali la caman jaman wele i ka nafolo bɔli la bilen Muhammadu Buhari yɛrɛ walasa ko ka se ka lakile ka dɔbɔ gwɛlɛyaba in na Nigériya jamana kɔnɔ a kun ye laɲini dɔ kɛ ko diɲɛ seleke naani warisow minnu bɛ yen dolari wari miliyari 30 ni Nigériya bɛ se k'o juru ta o diɲɛ seleke naani warisow fɛ maa min na ni a ye hakilina in bila ka taa u ka sanfɛ wasabulon kɔnɔ ni o ye Sena ye Sena maaw banna o kɛli mɔ ni u ka sariyasenw ye u y'u bana minɛ ani kɛli cɛ ko in gwɛlɛyara ka se k'i sala fɔ Muhammadu Buhari jamana ɲɛma furumuso octobre kalo tɛmɛnen ni o ye Aisha Buhari ye ale ye dannikɛli dɔ kɛ Angleterre jamana kunnafoni deso dɔ la BBC ka jira k'a fɔ Muhammadu Buhari ni segin bɛ kɛ kalata kan wale kelen n'a bɛ ka mandat filanan kɔni ɲini san o san kɔni ale laban bi sɔn ka wete a contre la o kɔrɔ ye a tɛ fara a kan k'a dɛmɛ ko k'a sabu kɛ Muhammadu Buhari maa minnu ye a lamininaamaw ye a masurunamaw a kɔrɔsigiw minnu bɛ a bilasira ko bilasiralikɛla ɲumanw tɛ a la maa min na ni Muhammadu Buhari ye kɔrɔfɔ in mɛn barisabu ka d'a kan a fɔra k'a to a ka taama dɔ de senfɛ min ɲɛsinnen kun don Allemagne jamana mɔ o yɔrɔ bɛɛ a y'a furumuso jaabi kuma galamani da jama cɛla k'a jira k'a fɔ a furumuso ye kuma min fɔ nin ye ko bilasira ɲumanba tɛ ale la k'o de kɛmɛ ka Nigériya bila dingɛ kɔnɔ ni o ye gwɛlɛya dingɛ ye ko a furumuso Aisha Buhari k'a dɔn k'a fɔ ale tɛ place wɛrɛ dɔ a la ni gabugu kɔnɔna tɛ wa muso danbe ye gabugu kɔnɔna de ye Burundikaw ka maa ɲɛma dɔ Pierre Nkurunziza ka babu sentigi u k'a ma ko Willy Nyamitwe ale porokotora ndɛnɛndɛmɛnen dɔw kun b'a fɛ ka ja da ɲɛ ka a bɔnɛ a nin na nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ taamasiyɛnw ye minnu b'a jira k'a fɔ Burundi ani basigi cɛ ka ja iko jɛgɛjala ni baji barisabu ka da kan nin maa min filɛ nin ye n'a porokotora Willy Nyamitwe Pierre Nkurunziza masurunama kɛrɛnkɛrɛnnen don wa diɲɛ seleke naani bina k'u ka jabaraninw na ni maa bɛ kuma Pierre Nkurunziza tɔgɔla bɛɛ i b'a sɔrɔ ale de don maa minnu kɔni kɛra ko in kɛbaw ye a tigilamɔgɔw kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ nka kunnafoni dilaw dɔw ye a jira k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw ye kunnafoniw d'u ma k'a fɔ u y'u dogo so labanbali dɔ de kɔnɔ ni ka wale in kɛ maa si kɔni ma se ka minɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen don Willy Nyamitwe a kɔrɔkɛ ni o ye Alain Aimé Nyamitwe ye o ye minisiri min ɲɛsinnen don Burundi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye Burundi juguw de ka baara ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka Burundi basigi tiɲɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ avril kalo la minisiri min bɛ Burundikaw fɛnɛ fɛ yen ni o ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw ma Martin Nivia Mbandi ale fɛnɛ n'a furumuso u porokotora janba dalen dɔ la u ɲɛ min senfɛ ni u joginna dɔɔni grenade ni o ye foromarani ye o de fililiw kan
Afrique du Sud jamana kono ministre min ɲɛsin bɛ tourisme ma ni o ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ damu ta diɲɛ munumunu zaaluw la Darek Anecom ale ye dantigɛli dɔ kɛ ANC fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ni o ye jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ye k'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ yɔrɔ min na bi ale bɛ fɛn min nɔfɛ o ye Jacob Zuma fu ka siri a ka fanga da la o tɛ dɔ wɛrɛ ye a bɛ fanga ɲini jɛkulu min kɔnɔ ni o ye ANC ye ale de y'a ɲɛmaa ye bi o kumana a ka lajɛ ka jigin ka bɔ ANC ɲɛmaaya la Afrique du Sud sariyaw donna bɛɛ ni jiginna ka bɔ i ka parti ɲɛmaaya la bɛɛ k'i to jamana ɲɛmaaya la o b'a jira k'a fɔ i ka jamana ɲɛmaaya de fɛnɛ banna nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri tɛmɛnen ANC ka lajɛ dɔ senfɛ min kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Afrique du Sud duguba la Pretoria u kun y'a lajɛ ko u bɛ lajɛ in kuncɛ dimanche nka labanna ka walankata ka taa bila fɔ ntɛnɛn na ka sabu kɛ kuma fɔtaw ka ca bɛnkɛn tɛ kan kelen nka minnu b'a fɛ Jacob Zuma ka to fanga la ani minnu b'a fɛ a ka jigin ka bɔ fanga na olu bɛɛ ɲɔgɔn na Dare Anecom ni ale ye Jacob Zuma yɛrɛ ka minisiri ye minisiri caman fɛnɛ faralen don a ka ko in na baara laban o bɛ ANC yɛrɛ ɲɛmaayaso de bolo o de bɛna lajɛ ka hakili jagabaw ni jateminɛw kɛ a ka n'o y'a sɔrɔla Jacob Zuma a bɛ jigin ka bɔ fanga ɲini jɛkulu ANC ɲɛmaaya la k'a ka fanga ban Afrique du Sud kunna wali kelen n'a bɛ to yen minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ni o ye Aaron Moswali di ye o fɛnɛ o faralen don Darek Anecom kan maa min bɛ minisiriya fɛnɛ na ni o ɲɛsin bɛ siradilaw ni pɔndilaw ma Tulasa Nzezi ale fɛnɛ bɛ o cogo la ninnu bɛɛ b'a fɛ Jacob Zuma ka fanga ka ban don dɛmɛnenw na Jacob Zuma kɔni sera ka porokoto caman kɛ fanga sinamatɔw minnu bɛ wasabulon kɔnɔ olu y'a lajɛ k'u bɛ wara da la cogo o cogo a kanuba cayara wasadenw na u ka laɲiniw ma se ka tɛmɛ nka ni kɛlɛ n'an bɛ yɛlɛma ka kɛ a yɛrɛ ka du kɔnɔna ye ni o ye fanga ɲini jɛkulu kɔnɔna yɛrɛ ye o bɛ sɔn ka gwɛlɛyaba lase a mɔ barisabu ka da ka ko in bɛ ka taa laban fɛn min ɲɛ o ye wete min bɛ kɛ gundo la fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ minnu b'a fɛ a ka bɔ fanga na olu b'u dɛn ka taa u ka laɲini bila gundo kɛsuni kɔnɔ minnu t'a fɛ a ka bɔ a la olu fɛnɛ bɛ t'u ta bila maa t'a dɔn i ɲi ye min ye i jugu ye min ye o min bɛ kɛ gundo la n'o tora ka kɛ bɛ Jacob Zuma a ka fanga bɛ sɔn ka ban o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛ aw ka ɲamadali la laseli nata aw ni Musa Famba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce